Amrata kansa nyoka changula ambita telela mingi aweka do malibambu mo abiambi mingi aweka do arajo mansu katina lamini amba barakela befu murbo aweka do trori ka foka wali mando aruna kulubali nangwa mako makenzi anangere kam makoro min bakatino e bakari aweka do odde magai amba foka wali mando kabola ka fulila seminyi tungarange murja marala mata samake ka bismillah ko hali bi munu salo konna nambise arajo bawle andika do arajo laydu nimbebe buguni professeur Musa Kone aleka awekado yorowdu ambu foku wali mando yambulla kawfi sama FM de be awekado nura ka kibaria ko fli sinyefe sama FM kuna funi awekado ambu fu keneka kuna funi keneka da ka klaka fuli la se dambe kena sigiba mimbe no yesona dangoyi ambafu yambulla bil sumano chambe griyo afana be akafuli ani tonni o be maso ngono minye arajo jitigi FM adebi kolonjeba ni sera minye kalfa Kone préfet ambafu murbo soba SNTD nyere tirdu sita siribe minye ke blaka o ka flake commerçant international pour le ko nyamata gasi yoni ke pour le fou ko be nangi arajo nura FM Michel Bimo yemba e ka flaka do fo ndado ay ala afla nyo de fo do o flake jamu de bi chama nanga flaka ni rebe min no to ben mundo do boy bi bekini kay ngini awo e be na mbi to ka kelngere no fi cours du soir flaka na ji o indiami ewo dia sungolo la mati jimi so sungolo wari fu yimbe fu ko be yaran diam famay Allah abana nyen famu me nyama ko windam ne jogo so sungolo wari yimbe fu ko be yarin diam yimbe fu yarin diam famay fotimi few Lagendo bilaza. Kuma wala so ka fo. Lagaja ka ndo. Minye aweka do nanyo lu befo. Sita sibibe tokola. Minye arajo epifani. Minye kulokanie. Honore jara naka mo ambu fu. Magam fane. President Eko Trat. La minne kunari. Ivoirien katase burama kulubali ma. Ade sungolo jalo. Abla kulubali. Amenye befo ka be wali mando. Nura FM sambe. Ndo yana anga tani toyi. Kuna funi bia aweka do ambido akono telela. Sabula wati tatodo. Yani pake ka aweka do message ci amajona. Kambe ka wati dun kuna funi min be awekado MF amba le ka facilita MF l'indépendant ni ale ko fo Mamadou Fofana ibo ko fo no ndongo anyanda do babu dola ma biduru min no lo sugandira mi je kuluba min be na bi ko comité awekado d'orientation stratégique mi nye so esi o min no sigira jongo ala niye je timine ke baye ka fo mi nye awekado ma do be lu ko na jira la ka fo ko lu ka mate ala de o je kulu doye kana soro sharia dun gono nana lu tigila mo lu ka yeli ala o ye jagwani fi sharia yara de o fo ko ko kuma na ma minum be no ye secteur privé mo ye no be kenyere tigila mo ko fo jongo ala lu ka ma masura ko o temene ngo je kuluba min be anguna no be au conseil islamique du Mali na bu kufo ay ko Mukhtar wanna ka mo manyina ulu fana ko wa ni ngoyi ni kaba ko dai sabula yabana ngono awai kado nanye para nya kile takata nyefe bi na ni ko ambu takata ko yabana nyire amba nyire nyinga kango mi ni ka kila kata njami mundu ngele mbeka awai kado angwa jamana famu wakili na washi ko hakili yere takabuyi iba fu mami no ndi do wala duna shesingo afirke ba akko dekere o bora dekere min be talike comité d'orientation awekado stratégique no be so esi kufo jongo ala premier ministre no be Mokhtar Wan kufo aleje awekado boko bi gamin bi mo sharia tuna gamin bi mo kamana gwa o ko se islamique yere da mata kuyi je kulu ba wala be minum be awekado islamé je kulu boko kufo lu mawra u dabari bana sabla umani fam ya tuko sila o tebene ngo ka buyi kenyere tila mo fana be aw fasiri ke ba no e Mamadou Fofana ale ya fo tuko mi l'indépendant kono o lu yere fana be ulu dabari bana ko ni Allah je ibai ka fo fasiri ke ba ku akuni njama ba de ni njama la hautani ma biduru mundungera ni yanga jabana ta ka Allah je mi ye chaka daw yo utugutugule de binywana be bi jate mineke be la kolosilike yalsa ko yin bise kan je tugomi yalsa jamana bise kan jo tugomi ngani jamana mi awekado marali keranga sirate kulai ni jamana mi marali keranta doy wanti jongo alafo jongo alambi ta nyere soro ba julu ba dala Allah ba ambi fira kono ba julu ba ambe manje bantai azirke ba et qu'à la secrétaire général de la présidence république de la république au B Kélé au Kanga Seka Jatimineke ministre
premier ministre ka cabinet jama min bo kono ala de be adadon min ya awai ka do o temene ngo ka boy kana ye ka fo min ye conseil national de la transition o fara konnana hakila jigina awai ka do wuli ka joke wuli ka jom min gonnana awai ka do CNT o fana jama de dashilin be ga ni 2020 fleni ni shima se ka wuli ka joke ka fo muktar wane jongo ala sariya sun ya fo chugumi ayo ka do be kula aha filibe kula kana soro min ye CNT awai ka do hakila jigina fasirke ba yo defo ako awai ka do jamana yire kono fen jaman be kabir transition nana anya bala sosolu de bikela anya bala ngasirate kula o dama dama awai ka do de be tugula nyango kere sente be sigi wati ni jon be min mabo amangan wati kalama be do dala sente sigira karsa yin dombay karsa yin teri karsa yin sumay awai ka do yere be utaraka na do sente kono o be jekulu kelemina ndo o ka do o masika do sege ba ko akwa mi do ni ko bi min secteur privé awai ka do no maye ni ngoina so esla awai ka da bi ma kamana gwa sabla ke yere jekulu sabla sariya yere ye min fo aya jira ka fo min awai ka do en ce qui concerne le décret portant création du COS à article 7 no article 3 a 7 do koy ni jekulu min flene ma biduru o de bidu akono o ma biduru ye joni classe politique o be ola o temene ngo ka boy société civile o be ola min ye secteur privé o ba ko la semaine ya ni ngon ni ga semaine ko bala syndicat jekulu fana be akono ani ka don dine jakulu chama olu fana kanga sura kono o na fara ko bisigi sariya yere sunye min fo sebede min bu bulu sebede taduri ka da tabali kai ka kala ni ya kala nga bandro filiti du kula nga na ngona nyebe min na ni watla ba nungo nana sariya ko ne bitaka ke mana de kabiri aw nyena ato min ga de minyi bebuke note bi secteur privé au conseil islamique du Mali bu ma soro o ka do ni jakulu na akuma ko ni achale do ko sobe way ka do ka fo ni fere ma nyina la alaba bina ke kololo ye no te mi secteur privé ulu yere yu ka sebenci kata premier ministre ma kata hakilla kunu min wora sariya kono ani ye minge kilente de wa ni bi se tuwa ni do ne ka bo flingo ni be fere minute ke ko tike fli la clé awa ni o make yelma ubina fli la clé wa taru ubina nyina nun ko kan nun se mbala de wa awe kado nyingal kon tombe fasiri ala kuma ba min ye Mamadou Fofana awe kado l'indépendant ka bido boli bu nyabala nyona ni nyona kulujugo na manya ko ba fa luru ya fo chugome min ngala o de inclusivité abana be ka do ala be ba kono abana kuma bana ngani furugu yera ayera la de aba kono de na masigi na willa ma taw si yoro dom folo de manyana Allah hanye hada amina ya rabbi amin nyama fami ngoni kumbe dugoti blonga ata kumbo dugoti de ki kunda denena ko sobe menye seben ye nebota ata sordo bamako ni mbolo dawla namu maledu amina minga o de politico ere bidagwe politique grande confusion à l'URD dans la perspective des élections présidentielles de 2022 chop bismillah Cependant, la jeunesse lance un appel à la mobilisation pour une clarification le 1er mai. Mais Fadrisemba est né au lieu de Laya Djare. Laya Djare, ou Amidrimine Gobi, à Doulente Machila Malikono. Sabula mingone fanga bulo yere flana deuxième force politique malienne o de fanga ndome bulo nyama fanga ndondo ngalundala ko sobe URD ala manela o nura Ismaila Cissé ale ka fanga ndom barka mamba ni godo bali shamba ako ni wati labanu ngoni na nyama angana nyonege mingone sama sama liwe o lube abede de lwa ke menye fe mingone furugu mangawe namu o chama ndule sabula kabi wati mingone kiboro e be o soro ko mingone docteur Boubou Cissé angana nyonege sanwara ko ni no 2022 la ben chaman sabati do mimege so URD re nyebunge nay Boubou Cissé apota parce que samba ako onogo nimbe mingone dana baliay o de chokole do URD ko na la me dormine ko be ko sobe bebe ka nga nyon nyada la je yala munde be yen gal gele ngara munde la digila mawte mingala yen gal gele samba ako ka dalwa ke o sama sama di fu nuni o kuma am dormine ko be kanela mingone dona na tawe sigir do na tay ni alama bashi foye ala kana bashi ge mingone funanga no ne shi fina ka kuluwe bana faranyo nga ka wuli ka job bele bele de buluda ko sobe mimmi de sawwe fe mingone mfanga ndomba ka mambanye namu
gloman be bɛɛ ka sigi bɛɛ ka kuma yala woni na bɛnkɛ bɛ mun de la yana an ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ yana an ka sira minɛ an bɛɛ bɛ mun de la o de y'a to min ko ne fɛsɛnba ye a ko dɔ kun tɛmɛnen fɛn min professeur Saliku Sanogo ye a ye wuli ka jɔ belebele boloda min kɛra sababu ye fɛn min ko nin fanga in dɔn ɲɛmaa ninnu dɔw ye an'u sigira u kumara nka kuma ninnu wulila min kan ala min dumuni ko fɛn min ko ne kibarudilaw ye maa si tɛ min bɛ dɔ dɔn ko nin ko in la fɔlɔ nka nɔgɔ kɔni tɛ min na an bɛ waati min na ko bi min ko ne samasamalu ye elɛ ni olu gannen don min kɛra sababu ye fɛn min ko ne bureau politique national ye notamment professeur Ibrahim Igasa Mayiga Tawala ka taa fara Musa Seyi Jalo kan ninnu bɛɛ bɔra ka allégation ninnu gɛn ka bɔ yen ko min bɛ ka fɔ ko bɛn kɛlen don a kan ko Bubu Sise de bɛna kɛ ɲɛmaaya don k'a bɔ tan nkalon don dɛ ko maa si tɛ maa si ma sigi ka fɔ kan bɛn n'o kan kuma donna nataw la sibiri don nata in min ko ne crèche de Badalabugu ye Badalabugu crèche la ko URD kanubaa n'a tɔnden bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye o kuma fori maa kɛ min kan baara na boloda n'o ye donna nataw la ɲɔgɔn min bɛ ka fɔ nin ye docteur Bubu Sise ko la URD ko la nkalon don dɛ maa si tɛ min bɛ se ka don URD kɔnɔ nin cogo in na ka ɲɛmaaya minɛ o cogo nin kelen na k'a bɛ komi janfa kɛnɛ ka n da de don ka ɲɛsin ala ma ɲɛla Sumayila Sise ma u y'a sɛbɛn nin cogo in na o don ils veulent trahir la mémoire de Sumayila janfa ils ont vendu l'URD subhanallah nous ne laisserons pas faire nous allons vomir ce parti si cela venait à se réaliser est-ce que ani bɛɛ bisigi kanw de bisigi kanw don kuma ɲɛna o y'a sɔ o y'a don ta a bɛɛ bisigi kanw de min kɔni ma fori sigi don ta in kɔfɛ o de y'a lakika ye nin ye sɛbɛn an ye min zalo ka bɔ gabeso min na soir de Bamako wuladafɛla Laya Jara Layajan ale ka sɛbɛnnen don u ka bi wale la nɔgɔ Laya Jara Layajan bi fo ka waleɲuman dɔn ka foli tani lase awai ka dɔn Nura FM kanuba bɛɛ lajɛlen ma hali bi k'a jiru la k'a fɔ min ye Nura FM awai ka dɔn kunnafoni a gafe kɔnɔtaw an bɛ taa mun nɔfɛ kunnafoni de y'an sigi kun ye wa arajo min fana don baana tɛ arajo don min awai ka dɔn maa minnu bɛ baara kɛ n'a kɔnɔ les professionnels de radio minnu y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn sandan falikɛ falika ni m'o mɛn nɔgɔ sirafaraw kɔni an'an gulonmaw ni awai ka dɔn ŋɔni bɛ fa minnu fɛ ani zirasunw ni nɛrɛsunw ni a tɔw bɛ yɔrɔ min i b'o caman dɔn dɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a nisɔndiya bɛɛ don ne tɛ wele donna a siga t'a la dɛ ni ma ninnu kuma dɔw dabila an bɛ kasi a kɛra kasi kana kasi Daraka tun bɛ don kuma min na Sogonikura kɔnɔ ye o ni bi tɛ kelen a ka haramuya Aliga siga t'a la dɛ ka taa dɔrɔn et puis non an kana ɲɔgɔn nɛgɛ waati tɛmɛna dɔgɔdɔgɔ Kulibali an b'ale ka fasiri ta dɔgɔ min ɲɛ awai k'a dɔn ne ɲɛ b'i la n ma sɔn k'i ɲininka sabu ni n kun y'i ɲininka a b'i n'a fɔ n y'i nɛni yɛlɛma n y'i dɔgɔya n dɔgɔ ye ɲɛ in bilennen don cogo min ne yɛrɛ fana ɲɛw bilennen bɛ ten cori dɔwɛrɛ tɛ koyi min ɲɛ awai k'a dɔn k'a daminɛ kunun nɛgɛ kanɲɛ 11 n'o ye 11 fo ka taa fɔ min ɲɛ awai k'a dɔn sɔgɔmada in na min ye nkura in ye awai k'a dɔn o kun tigɛ bɛɛ da kɔni kɛra nka sunɔgɔ o kɔni o ka haramuya sunɔgɔ ma se ka kɛ fiyewu nɔgɔ de kama fasiri in kumanen b'o de kan bi min ye Adama Kulubali ale kuma bɛɛ nouveau réveil awai k'a dɔn a kuma b'a kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ min ye ministre min bɛ n'o ye ministre awai k'a dɔn Lamini Seydou Traoré Boubacar Traoré ka maa don donc ala ko a tɛ se ko la tɛ se ko la k'a y'o jira koyi a ko n'i ye jateminɛ kɛ min y'an ka awai k'a dɔn Baba Boubacar nama ta k'a lajɛ ministre minnu bɛ awai k'a dɔn n'u ye u dan dɔ la n'u tɛ se ko la gouvernement de transition kunna transition min n'a dɔn Muktar Wade bolo ni ministre in awai k'a dɔn o ye dɔ ye n'o bɛ Lamini Seydou Traoré Boubacar Traoré ka maa don n'a b'o ko fɔ Boubacar Traoré jɔn de Beke kelen ya Traoré la k'a c'est vrai c'est Beke non irréfutablement a ko ne ye jateminɛ kɛ e b'a ye k'a fɔ min ye awai k'a dɔn bi ministre min filɛ nin ministre chargé des mines de l'énergie et de l'eau donc ala a kɛn bɛ ka kɔlɔlɔ min ta ni k'a lase fasodenw ma bi a kuma tɛ se ka fɔ ka se a dan na ni fɛɛrɛ ma kɛ ni cogoya man ɲini ni suruli kɔni n'o bɛ dabɔ a bɛ sɔn ka bɔ awai k'a dɔn nin ministre so in na n'o bɛ awai k'a dɔn Lamini Seydou Traoré ka ministre so ko fɔ ni kuma in bɔ ni nkaloni bɛ kɛ n'a m'i kɔlɔsi a bɛ nkalon kuma bɛ caya dɛ a ko an bɛ don min na i ko bi ni funteni awai k'a dɔn n'an ko an b'a fɔ an bɛ dɔ de bɔ a la o waati in de min ye awai k'a dɔn ministre min filɛ n'an bɛ k'a tɔgɔ fɔ ale de kɔni y'o waati de sugandi ka awai k'a dɔn a tɔgɔ don bɛɛ lajɛlen da wa Seydou i tɛ min Lamini Seydou i tɛ min galama i tɔgɔ bɛ bɛɛ da min bɛ se ko la o i tɔgɔ b'o da min tɛ se ko la o
i tɔgɔ b'o da Mali soudeur i tɔgɔ b'o da Mali menuisier i tɔgɔ b'o da Mali greffier feerela i tɔgɔ b'o da Mali coiffeur i tɔgɔ b'o da Mali usine batigiw i tɔgɔ b'o da wa Mali musokɔrɔbaw ni Mali cɛkɔrɔbaw i tɔgɔ bɛ nin bɛɛ da sabula hali kibaruya ɲininaw sabu baara kuma ɲɛna ale ka ko a ko an bɛ don min ko bi ni jɛ in tɔgɔ bɛ nin bɛɛ da sabula n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na ni an mago bɛ fɛn na jamana in kɔnɔ kura don a ko bi min ye awɔ i k'a dɔn n'i ye ko in ta k'a lajɛ diɲɛ don o don an bɛ don min ko bi ni dɔ ma fara i k'a dɔn anw ka gɛlɛya ka kuranko la jango tɛ la capitale fɛn ti bɔ a la a ko bi min ye awɔ i k'a dɔn an yɛrɛ kɔni b'an yɛrɛ ɲininka kura n'i ko a ka tigɛ tuma dɔ bɛ kɛ n'a ma tigɛ tile kɔnɔ siɲɛ 3 a bɛ tigɛ su kɔnɔ siɲɛ 3 fo siɲɛ 4 a ko kana sɔrɔ min ye awɔ i k'a dɔn nin ministre n'o bɛ lamini awɔ i k'a dɔn Seydou Traoré n'a ma ko fɔ doni kelen ni min kama awɔ i k'a dɔn nin bɛ na a y'i kali limanaw ɲɛna a y'i kali Ala ɲɛna a ko ni Ala sɔnna ma kurantigɛ ko min filɛ nin ye ni awɔ i k'a dɔn an degin b'a la kurantigɛ ko in ni Ala ka jɛ ye a banna pewu n'an k'an da ka sunɔgɔ ni Ala sɔnna ko an di n'a ye an dɔw yɛrɛ bala ni dunun ni fɛnw bɛɛ ta jɔn ko Ala le Messi est venu nka an bɛ bali ka bɔ min kalama bi ale yɛrɛ kuma na kuran kun di tigɛ cogo min a nana kurantigɛ yɛrɛ ka jugu n'o ye éléphant annoncé pied cassé tɛ pied yɛrɛ tɛ nin na Allahu akbar se yɛrɛ t'a kɔnɔ n'i y'a mɛn pied bɛ cassé pied de bɛ yen pied yɛrɛ tɛ nin na parce que jaba ko a ko an bɛ don min na i ko bi min ye Bamakɔ ye awɔ i k'a dɔn yɔrɔ ka gɛlɛn k'i b'i bolo kɔnɔ si yɔrɔ min na k'i k'a sɔrɔ min ye awɔ i k'a dɔn ministre min filɛ Lamini Seydou Traoré ko a ka sɔrɔ ne Soumadu k'i k'a dɔn k'a fɔ ko i tɛ taa sɔrɔ a tɔgɔ bɛ maa minnu da donc Ala bɛɛ kɛ bɛ ka nin jɛ in tɔgɔ de ta k'a bila ba la a ko a don a ye conférence de presse dɔ kɛ kɔsɔdani na n'o ye kibaruya di dɔ ye a ye kumakan min fɔ dɔgɔ kumakan in yɛrɛ a ye fasodenw tɔɔrɔ hakɛ min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn an bɛ k'an yɛrɛ ɲini ka min ye awɔ i k'a dɔn miliyɔn dama dama ɲini min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn anw bɛ bɔ dibi la yalima funteni bɛ bɔ anw kan ni e bɔra ka n'i jɔ ko yalisa anw ka kuranko gɛlɛya a ka ban f'an ka miliyari 200 ni miliyari 2000 ani miliyari 300 2300 miliyari miliyari 2000 ani miliyari 300 ko n'o tɛ fiyewu an ka gɛlɛya ti ban an b'o sɔrɔ cogo di dans un pays sérieux nin jɛ in bɛ nin kuma in fɔ population ɲɛna faso ɲɛna en face c'est-à-dire en face a bɛ tila conférence la kuma min aw b'a ka papier d'a ma a yafari ma an ye taa yɔrɔ min kelen e tɛ se filanan ye min ye hali min bɛ kɛ sababu ye ka espoir dɔɔni don fasodenw kɔnɔ e y'o bɛɛ bɔ yen faso min bɛ kali kan min bɛ a genoux ne nan'i sigi ko pour que an ka kuranko gɛlɛya ka ban il nous faut 2300 milliards e y'o bɔ nɔgɔya kama wa pédagogiquement le minimum de confiance fo de ka to fantan ni faama ni ɲɔgɔn cɛ mais bi ale kɔni ye kuma min fɔ a gɛlɛyara dɛ wa a ka tila tuguni k'i sigi tuguni ko fɛn min ma se ka ɲɛnabɔ san 30 kɔnɔ ko ale olu tɛna se k'o ɲɛnabɔ kalo 6 kɔnɔ mais c'est pas possible si c'est pas le Mali je me demande comment c'est-à-dire nous bɛ chargé de communication ni conseil minnu ta k'u yɛrɛ lamunum est-ce que u b'u lamɛn est-ce que u bɛ ɲɔgɔn ye ɲininkali kɛlɛ a dabɔ kun ye wari dun dɔrɔn de ye wa ou bien baara don parce que tu ne peux pas communiquer comme ça vraiment ka bɔ ten dɔrɔn ka kuma parce que kuma ka di il y a lieu de se poser la question an bɛ k'an yɛrɛ ɲini e k'an k'an dɛgɛ i n'a fɔ san o san tɔw b'a kɛ cogo min a ye sabali min ye technicien bɛ ka bɔ Faransi dɔw bɛ ka bɔ Dakar an dege b'o de la mais e bɛ sin ka na i sigi ten banbaraki pa transition yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ hali n'i ye san bi ba ye ka di Mali ma ale bɛ ka 2300 milliards de fɔ an t'o sɔrɔ a b'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ ɲɛnabɔ an t'a sɔrɔ dɛ mais c'est compliqué a ma sɔrɔ diɲɛ nɔgɔma jango a gɛlɛyalen den hali bi a bɛ ka fugulaw ni furukiyaw ni fɛnw don ka taa ministériso la ko ministre de l'énergie n y'o fɔ bɛɛ tɛ kunun an bɛ ka tugu a nɔfɛ n'a bɛ se parli la dɛ il est élégant élégant de bɛ don wa élégant de b'anw mɔgɔw bila wa il est élégant s'il est médiocre dans ce qu'il fait là élégance dɔ bɛ min Allah c'est ça c'est fait bon élégance de n'a ka di karapo ye mun ye karapo jumɛn karapo kelen le karapo o jumɛn la tortue Aïcha n ko karapo la grenouille min bɛ karapo bɛ yen dɔw ko grenouille dɔw ko karapo a bɛɛ n'a tɔgɔ tɛ wa o ye jumɛn ye bamanankan na est-ce que a tɛ ɲini ka bɔ n kɔnɔ ntori kɛ maa bo cɛ ɲa fɔ ye wa ayi hali n'i kɛra ntori ye i cɛ ka juguya fo ntori n'i b'anw ka baara kɛ anw bɛ girin i nɔfɛ
Canada Chenya de Kasilendi. Nous on s'en fout. Amugo Bemina, Anga Baraka Kanya. Ne sont pas comblés. Abana, Babylon Menekobi, Ndromi énergie du Mali, Angana Negende, ni Awekado Torobe Makambi, Malikono bi énergie Mali, sécurité, insécurité Kobe Auna, Aubon Kaya, Mini Awekado Torowe Mimbe, ou énergie du Mali, Akuma Abedon Menekobi, parce que Don Diminedo, Femme Bella Gilefe, ni Jamana Nyama Luma Wuli, Ujo, Nadrakado de, Ako Awekado en revanche, pour ne pas attiser la colère des Maliens. Les plus hautes autorités de la transition doivent passer au peigne fin et la situation de la société Edem SA. Attendant gagner, Edem SA même s'il faut que des têtes tombent. Au Congolo et le ministre, la ministre Chédou Traoré ne doit pas faire une exception. À la règle. Nouveau élevé au Kabidou Boli. C'est devenu c'est compliqué. Où est communiqué blanc? Konda doko balinge wayoro medi. Ou tara shishi do baka wuli so do kono yo futota. Ko chi ko balinge ko yoro jinna. Donc nimbe kamana di bila nyana wa central do du. Balinge te jeni ni population ka wuli kubate. Balinge ba shi beke balinge be ati jeni. Na nyamete mingala. Yoro chama be olu te jeni. Fo ni population ka wuli ka jo kera kumami. Ka sor kamana bire on nyana. Nungo ni ne mani ngom ya fiu. Allah ka ni so bobo be. Wa shini kulu do ba fa ka bode. Le collectif des victimes de l'EDMSA. Et chou be son ou kabo. Ou bode. Ujodo. Ujodo. Ugazi tira minu la tia. Ambe victime gui. Bala ne bala ni mbe kanela me obala. Je le sais. Nous sommes tous des victimes. Oui, Babana. On va sortir. Carrément. Le gazi ko mbala de. Transition ga gazi ka farde. Jangwa sumolo la moy. Ado ebe sun tige sarila. Amaja. Mais c'est bon oui. Nanga hakenyi ni kondo. Amaja nga sun tige. Mais moi je suis pas opposé. Un peu de que les non. Voilà. Ça vous les gars faut tout comme. Abana. Ngura ndige ngolo la yala lampela. Abana. Abo directement ou indirectement. Nyama menye seba nyami tanaye. Nouvelle origine akoli nebota. Doguna atrawre maledo. Tona mvo. Ako amedoni minego be. Kerenela mingone kunwe. Fe mingone anga gouvernement nyema e noe flagre fama Moktar Wan. E wuli ka jodo ko mbuluda ajabala la mingra sowe. Fe mingone kibarawe. Ayu blase mimina ke sowe duna na tawla. Fe mi ngavo kartini na ko. Atake ko jidile anga jona ko nala. Abara. Nga ka famita jojo blenga ngapo nyonga. Obanala. No iso innové. Kana nifonyana. Télé demandé au kuma de bisena. Anina ke kibara duma isa de lancement de la plateforme de télédemande la fiche Nina. Endoko kana ninge kibara ya chika mana biranje na tingui. Akana ke désaveu. Mo chara de. Ayo bismillah ko chukudi ko Nina ko be chukudi. Parce que semba ako mingone kunwe no ko taratai. Angana nyone Afrique lo le mogan place en 2021. Kosobe. Anga ministre nyama jabalala. Mingone wuli ka jo belebele o de bolo dara. Premature. Premature la. Parce que semba ako ne wuli ka jo indak daje. Mini administration territoriale et la décentralisation. Marachama Boli ministre Nyamaba au Kumbe. Ibalmaka lieutenant colonel Abdoulaye Mouiga. Samba Ako au Temelen Gofe. Mini directeur du centre de traitement des données de l'état civil. Mini Bounatige. À 7 fois Renyana Bonyama Basso. Au Nyamaba au Kumbe Kenenga, naturellement monotoire au DCDeki. Nyamaba au Kumbe, c'était Deki. Onyana. Parce que Samba Ako au D capitaine Simo Keita. Ako au Temelen Gofe. Mini Jen Selegnani Tomba Djaboubaye. Wallahi. Kabala Bolo Faram Nyeshimbe Nyeta Kundala Jama, le programme des Nations Unies pour le développement. Plus dit. Au Nyamaba, M. Thompson Sama. Nimbe Nyamode Ming Mekanenga. Yango Femimone Nimbara Porogli Mimina Nuno. Eleni Akake Ubesi Lena. Be Hakinanga Dwala. Patisamba Ako Niwulika Jomingon Fleni. Akunye Munde. Namo. Mama Konimbe Nini Buna Tika Serangon di Bolono Katninai.
leni bɛɛ bɛ se ka damakanya la cogo min na sabula maliden caman de bɛ e b'o dɔn ni bɛɛ ye mun kɔni bɛ an bɛ don min ko bɛ u ka baaraw tiɲɛna wali n y'i ɲininka dɔw yɛrɛ kɔni y'u sigiyɔrɔ bila ka daluya kɛ min ye sɛbɛnfura ladilikan min kɔni b'u ka malidenya jira o t'u kunna n'o ye kariti na ye président ko donna nataw la wulikajɔ belebelew fana b'an ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnla min ye san 2022 kɛrɛnkɛrɛnla n'o ye kalafili a n'a ɲɔnaw ye o kuma a ka kan min kɔni malidenw ye mun y'a sɔrɔ majamɛ mun ta la ni bayɛlɛma bɛ don a la mun m'a sɔrɔ ele ni bɛɛ k'i ta sɔrɔ a ko la président a ko nin wulikajɔ min kɔni filɛ nin an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a tɛ taa dɛmɛ kɔ fana tɛ san sɔrɔ juru kɔ président a ko o de la min ye PNUD ye olu ye musakanda ko la olu ye musakadi min y'an ka gouvernement malien o fana y'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la min ye civil pôle PAECSIC olu fana ye dɛmɛ belebele k'a ko la président a ko o kuma donna nataw la min kɔni nin baara in ye a n'a boloda sabula a daminɛ kɔni kalo 3 baara de don min kɔni Bamako ye a bɛ daminɛ o de la Bamako ta in kɔni tɛmɛlen kɔfɛ anw ka marabolo mankan min kɔni dɔ bɛɛ bɛɛ bɛ yɔrɔ sɔrɔ nin ye sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gabeso min na Nouvelle Horizon ɲɛdan kura Toguna A Traoré ale ka sɛbɛnnen don u ka bibɔli la ndo awai ka dɔ min ye hali bi kunnafoni an b'a kɔnɔ n'an dora kunnafoni kɔnɔ an bɛ awai ka dɔ fasiri min ta fasiri in dɔgɔ de ko le démocrate a de fana kuma bɛɛ ni anw bɛ kasi la ko min ye awai ka dɔ kuran tɛ anw bolo ko an tɔɔrɔlen don ko awai ka dɔ an yɛrɛ b'an ko min ni ka taa an jami awai ka dɔ k'a fɔ Lasi Sanu Lasi a ye tubabu kan min fɔ n bɛn'o f'i ɲɛna malversation financière au sein de l'EDM SA Allah o gɛlɛyara dɛ wari y'a ɲami ni ɲɔgɔn cɛ EDM SA yɛrɛ ɲɛmaayaso la un cadre offre 45 millions de francs CFA à sa dulcinée pour des courses à Dubaï. Disi ba dɔ bɛɛ ni EDM yɛrɛ ɲɛmaayaso la n'o ye Taji Funteni yɛrɛ ɲɛmaayaso ye EDM SA du Mali a ye musakandi a ni ka sungurunin nɔ n'i y'a mɛn ko dulcini o ye sungurunin na cini de k'a ka taa ci dɔ la Dubaï min bɛ kɛ sababu ye a ma mago a ka nin musaka in don a la 45 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔn 45 millions CFA ndo n'an bɛ taa an bɛ se min ye kunnafoni ye anw ta ye lakalili ye fasiri y'a sɛbɛn cogo min nin fasiri sugu ninnu kuma ka dɔ wɛrɛ da kan o ka gɛlɛn kosɛbɛ anw kɔni b'a fɔ i n'a fɔ a sɛbɛnna cogo min a ko waati min na min ye ministère o bɛ ka wulikajɔ kɛ maliyɛndenw caman bɛ ka wulikajɔ kɛ ministère nɔfɛ waati min na o ministère kelen in bɛ k'a jira k'a fɔ ko miliyari caman ko Mali mago bɛ o de la yalisa ka se ka awai ka dɔn maliyɛndenw lafiya kuranko sira fɛ a ko kadiri dɔw bɛ yen n'o ye awai ka dɔn disiba dɔw ye énergie du Mali EDM SA kɔnɔ olu kɔni bɛ ka bɛnja de kɛ ni wari sonyɛnen l'argent volé min ye awai ka dɔn selon nos sources min ye selon des sources proches de la boîte min ye seereya ye minnu awai ka dɔn kunnafoni di siraw fɛ minnu ka surun kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na a gɛrɛla k'a fɔ maa dɔ bɛ yen n'o ye awai ka dɔn ka responsable dɔ ye ko a ye Ala de minɛ 45 waati min directeur bɛ miliyari ko kuma na ale kɔni ye taa fujugu sa 45 k'a di awai ka dɔn a ɲamamuso dɔ ma min ye awai ka dɔn ka wulikajɔ kɛ ka taa Dubaï u ka bɛnja minɛnw a na kɛ ka taa olu sa a kɔni y'a lajɛ société min filɛ nin n'o ye société malienne d'électricité EDM SA to ɲini maliyɛnw fɛ hakɛto bɛ ɲini u fɛ sa o a bɛ kɛ cogo di a ko EDM SA nin fasiri dɔw yɛrɛ filɛ nin o fɔli yɛrɛ ka gɛlɛn anw ma kuma dɔw nka walahi non c'est révoltant c'est révoltant a taara fasiri kɛba ko a ko de kama Lasi awai ka dɔ Sanu a ko nin ko min filɛ nin a bɛ maa kamana gangoyi a ko sabula wulikajɔ kɛlen don fan bɛɛ fɛ réseau dɔ bɛ yen min bɛ awai ka dɔn énergie kɔnɔ n'o bɛ réseau mafia n'o b'o kofɔ o ye jumɛn ye mafia wa o kɛn bɛ ka min don dibi la tiɲɛnikɛlaw don sonw mafia tuma a kɛ dugukolo clandestinité a ko o réseau in an kana ɲɔgɔn nɛgɛ k'o bɛ énergie kɔnɔ koyi olu kɔni awai ka dɔn i n'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awai ka dɔn u bɛ ka min kɛ u bɛ maa kamana gan anw bɛ kasi la jaja u ka directeur généraux kɔrɔlen ninnu minnu kɛra sababu ye ka awai ka dɔn olu ni na hinɛ o caman bɛ o directeur généraux olu bɛ ka balo awai ka dɔn fasodenw joli la sabula énergie bɛ ka nafolo ta k'a di olu ma millions caman a coût de centaines de millions de nos francs CFA par mois kalo directeur kɔrɔ. Non, c'est aberrant. À cause ces réseaux se sert aussi de l'argent des contribuables maliens pour faire le gentleman.
kamalen baya yɛrɛ kɛnɛ kanda wallahi u bɛ anw ka wari u b'o de ta awai ka dɔ ka o d'o da fɛ a k'o de siratigɛ la min ye kɔsɔdani na k'a yɛrɛ k'a fɔ 45,000 o 45,000 ko min ye kamalen dɔ ye a bɛ baara kɛ énergie in de la disi b'a don kadiri b'a don a ye awai ka don a ka go a tɛ fɔ ten ya wallahi a bɛ fɔ ten de ko bi jumɛn nɔfɛ wallahi ou bien a sunguru de nin de y'a fɔ cogo ye a fɔ cogo kari kari a gɛrɛgɛrɛ nin de fila kɛ a bɛ fɔ tan wa a bɛ fɔ tan nin de y'a kari kari o kuma ko parce que o copine ni ko i b'a fɔ yɛrɛ a sunguru awɔ a kanuma awɔ a sunguru awɔ a bɛɛ ye kelen sɛw b'o de fɔ k'a kanuma ninnu tɛ sun tiɲɛ o ninnu fɔli tɛ sun tiɲɛ o bon tiɲɛ kan kɔni ba paga t'a kɔfɛ a sunguru a ka go a bɛɛ ye kelen u tɛ sun tigɛ voilà donc o y'o de ta 45,000 ka d'o ma o ka Dubai sira taama ka taa i ka bɛnjaw k'olu ɲɛnabɔ Dubai o bɛ ka sɔrɔ anw bɛ yan soso bɛ anw kan funteni bɛ anw kan hali awai ka dɔ jisuma ɲuman anw t'a sɔrɔ la a fɔ ko kuma ye fufalani ye wallahi a ko tenez-vous bien ce cadre qui a une obsession démesurée envers les femmes obsession démesurée nka muso ko jateminɛ yɛrɛ t'a la koyi ni kɔni ye non so kama nɔgɔ koyi a ma nɔgɔ dɛ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ n'an ko k'an ka nin bayɛlɛma a ka muso ko barika ka bon dɔrɔn a banna an bɛɛ bɛ sun tigɛ sisan a tɔ a ka muso ko barika ka bon a ko kuma na sa ko nin tɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ko awai ka dɔ bɔnɔni ni sin n'a ma sabu min ye miliyari caman waati tɛmɛnenw na k'a y'olu détourné ka taa kɛ sanni ye min ye awai ka dɔ des hectares de champs foro a t'olu san Bamakɔ n'a lamini o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen des grosses cylindres min ye dakabara mobiliw ye tiens-toi bien dɛ pour ses enfants kana ni ne t'a kɔnbari dɛ mais e ta in n'ale ta tɛ kelen o ne t'a sɔrɔ la cogo min c'est légitime pour lui c'est bon n'i b'a sugu fɔ dɔrɔn i b'a ni dɔ wɛrɛ de kɔnbari kana ni ne t'a da ɲɔgɔn na sabula i ta in fɛnɛ sogolilen don koyi ni min bɛ boli kulu kan a bɛ boli ji la est-ce que o ne ta in kanu kɔnbari ni sɔrɔ cogo ninnu a ne ta in sɔrɔ cogo ye kelen ya tiɲɛ na kelen tɛ i fana awɔ wa ale ta ninnu fana bɛ di denw de ma koyi a ko n bɛ min nɔfɛ o de ye nin ye ɲɛma koyi journal in tɔgɔ ye mun ye démocrate awɔ bɛɛ jɛ fanga lafasaba tubabukan lamɛn dɛ min kun ka gɛlɛnma a filɛ k'o de fɔ parce que n kun bɛ n'o de ɲininkali kɛ n kun bɛna journaliste yɛrɛ de gosi mais a filɛ ka min fɔ nin à cause de nos prochaines parutions, nous livrerons le nom de ce responsable. Dona Nataula. Ou ka boko prochaine parution, ou ka boli wɛrɛw la. Awɔ. K'u bɛ nin. Min kɔni y'a ka bɔgɔla tigɛ ko da ye. N'o jira diɲɛma la. Bien sûr. Awɔ. An b'an sigi k'aw kɔnɔ dɛ. A y'aw jija aw k'a fɔ dɛ. Awɔ u k'a tɔgɔ fɔ. Ni tɔgɔ u k'a fɔ. Awɔ. C'est important hein. O don dɛ. Voilà, c'est important. Très très important. Hyper crucial. Et d'autres ainsi que d'autres anciens directeurs généraux qui ont mis la société Edem en faillite à cause de leur gestion chaotique. O b'a in tɔgɔ fɔ ka tila tuguni directeur kɔrɔ minnu bɛ yen minnu kɔni kɛra sababu ye ka Edem yɛrɛ sigi a sentigɛ kɔnɔ ni Ala sɔnna ma u bɛ tila k'olu caman olu fana ka liste n'u ka tɔgɔ k'olu d'a ma ni démocrate an bɛ k'aw kɔnɔ anw sigilen don 45,000 n'i y'o d'anw ma yan a t'anw mago ɲɛ n ko démocrate yɛrɛ doit kɛ ka maaw de ye jɔn de Aliou kɛ Aliou jumɛn Aliou Touré fɔ Aliou ye ko an bɛ k'a kɔnɔ ko lasi ye min sɛbɛn k'a ka tugu a nɔfɛ k'an bɛ k'a kɔnɔ k'a k'a teliya ɲama min ye sɛbɛnw ye an bɛ taa n'a ye Aliou ka 100 d'an m'o la quoi jumɛn na yan'a ka taa Dubai dennin kɛ 45,000 100 o bɛ misi sɔrɔ o misi dama ala nanfɛnw bɛ sɔrɔ o de ko don k'o d'a ma dɔrɔn a ko miniti 5 de tora finalement bɛ ka d'a ma ɲama an ka taa MCA la an ka taa yen ka ɲama mais MCA maison centrale d'arrêt de Bamako o yɔrɔ jumɛn ye ne t'o dɔn ɲama o ko nin tɛ se ka kɛ yɔrɔ in sa MCA a man di de ne t'o dɔn ne bɛ yɔrɔ minnu dɔn olu tɛ ninnu ye o woni o de ko don Kasobonba Kasobonba o de ko don a ne t'olu dɔn ne bɛ banque ninnu de yɔrɔ dɔn i kɔni bɛ Bamakura yɔrɔ dɔn banque min bɛ yen fan n b'o yɔrɔ dɔn taa Kasobonba ninnu ni fɛn wɛrɛ yɔrɔ dɔn dɛ ni n cira dɔrɔn n bɛ taa banque de la a banna ala ka ɲɛ ka d'aw ma ɲama ye kelen de dɛ an si tɛ yɔrɔ in fɛ ne nin yɔrɔ dɔn dɛ awɔ voilà nka maa ko de bɛ maa se kaburujo la parce que n'i bɔra yɔrɔ ninnu na dɔrɔn i laban bɛ sanbɛrɛ de jigin mɔgɔ ni sanbɛrɛ ko in kɛra baara bɔra Kasobonba la dɔrɔn i bɛna sanbɛrɛ de jigin adamadenw ka cɛw banna koyi yɛrɛ so sa wa min kɔni ye fasɛnba ye
o de Gawusu Tangare na bla ala don tena nganga yambla akaso malama sambre bi ala ka nyaga dama mengu ne Gawusu Tangare ala seben ngono abe fo seben yele mako nouvelle horizon Gawusu Mara ako abe tana yoro mina ode kasubu mai namu sabula kunungo fe mengu ne adama de hakela lafasa tomba mimbe abe fo yele mako siandiashi awo no de conseil national des droits humains u ye wuli ka jo bele de boluda parce que samba ako ne wuli ka jo indaka laje wuli ka jo akume kutumu ngene konnala sabula ni farafina jamano ta ka lajɛ don gɛrɛgɛrɛ de bɛ farafin jamano tɔgɔ la n'o kɔni don min mɔni ɲɛ bi jɔ kasodenw na les détenus parce que sanba ko n'i y'a ta ka lajɛ don in fana ti ganzɛ sabula a bɛ fɔ détention dɔ ma ko détention préventive o kɔrɔ ye mun de ye maa min kɔni ni balaminikɛ b'a la k'a minɛ ka bila woni kɔnɔ ka sɔrɔ a ka ko bɛɛ lajɛlen ma latigɛ fɔlɔ a ma se kiiri tigilamɔgɔw ma fɔlɔ o de ye détention préventive parce que sanba a ko n'i ye nin hukumu in kɔnɔna ta ka lajɛ min kɔni si andiasi yɛrɛ ɲɛmaabaw ye u ka ɲɛmaa danga min bɛ n'o ye vice présidente ye maître Aïssata Funɛ Tɛmɛli ani u ka commissaire ba min bɛ u ka kulu yɛrɛ to a la n'o ye docteur Djibril Kulibali ka fara secrétaire général chargé de la communication yɛrɛ kan ani délégation maa tɔ bɛɛ lajɛlen ninnu kɔni bisimilara kaso n b'a la ɲɛmaa min bolo n'o ye u ka régisseur ba ye colonel Adama Gindo n ye n to a mɛn Razbaji o don jɔn da Razbaji a tɔgɔ jumɛn bɛ yan Adama a bɛ sɛbɛn in fana kɔnɔ awɔ arasa tɔgɔ jumɛn bɛ yan a bɛ yan a tɔgɔ b'a kɔnɔ wa n'a ka di ye n b'a a jiri la sisan a tɔgɔ kana fɔ yan dɛ parce que sanba a ko ne wulikajɔ in da ka lajɛ cɛ man di maa min ye anw cɛ ça fait problème y'o de ye o c'est-à-dire dans ce pays là il faut k'an k'a dɔn k'a fɔ an tɛ ɲɔgɔn jugu ye quoi mais nous autres radioteurs an minnu bɛ yen ni anw bɛ arajo in na an dayirimɛ bɛ arajo in de la an ka fɛn bɛɛ bɛ nin de la c'est-à-dire que on va pas se laisser faire an tɛ se k'a to an ka métier ka tiɲɛ o i kɛra journaliste ye o i kɛra animateur ye o i m'a kɛ technicien ye o n'i kɛra fɛn fɛn ye ça englobe la radio donc n'olu bɛ arajo kɔnɔ arajo dun bɛ di ni sariya dɔw de ye la radio ce n'est pas Facebook, la radio ce n'est pas WhatsApp, non même pas. La radio ce n'est pas Telegram ou autre là. La radio est sérieux ni fond de bas qu'on a allez Facebook ni fond ba. Ni yé mara kosuku do be ni oluke obi susba. Na la ma fari ka obi ka kondu date. Donc si il s'agit d'être un radio-terre, c'est-à-dire qu'il y a un radio Kumakela, radio sérieux mais tu es obligé de les respecter. À la déontologie. Ah bah là, déontologie est. On voudra non fait. On dit machiko, on dit so, on a nyamo toujours on a mingi. Ma vrai c'est que ya maria ko. On doit contribuer à l'obéissance. Ni anganga nini de usrafe. On va obéir nos sera de fait. On va obéir nos sera de fait. On bi doyo sera de fait. Nanganga yera sacrifier pour ce métier là. On même do amba yera sacrifier. On est entièrement d'accord. Même s'il faut qu'on se fasse immoler. On est entièrement d'accord. Pour ce métier là, on est légitime de on le fait. Abana. Au drone de Kumayo. Nyama menye fazishambai bismillah ako anga ngo indela sabula wati la CNDH dénonce l'effectif pléthorique de 2460 détenus pour une capacité d'accueil de 400 pensionnaires ma kemena nganga ti nongo ma orome ni ma ba flani keme woroni binani nongo ma ni o makulu wera taka laje mun tay détention préventive ni ma konta do duna na tala nu na labla wali nu besegi o ma min ba ko na lo be ni ngata ma ba yiri kadela parce que samba ako o gɛlɛya min kɔni bɛ nin waati laban ninnu na olu ka gɛlɛ o de ye gɛlɛya da ye o kuma adamadenya sɔsɔ wale teliman yɛrɛ de don donna nataw la min mun ye jamana yɛrɛ ɲɛmaayaso ye u ka fɛɛrɛ caman de boloda min bɛ kɛ sababu ye maa ma kɔni bɛ détention préventive la u ka kiriw ka tigɛ joona n'u bɛ bila u ka bila n'u bɛ segin bɛ k'u ye segin ka k'u ye ɲɔnɛ diɲɛ sirigɛ ni banajuguba o bɛ ye coronavirus an bɛ dumuni ko bi min kɔni ye canicule n'o ye funtɛni kɔtigɛbali ye o fana bɛ yen ni maa bɛɛ ka kafo ɲɔgɔn kan tiɲɛ yɛrɛ la adamadenya hakɛ sariya sɔsɔ wale da de nin ye sɛbɛn an ye min zalo ka bɔ gabeso min na nouvelle horizon ɲɛdan kura min mun ye Gawusu Tangara ye ale ka sɛbɛnni don o ka bi bɔli la
ayiwa ndɔgɔ babu jɛna ndɔgɔ arajo gɛnɛ kan fana mara la an b'u fo maraka ka sako ni MC arajo jalani kayi mara la amjata laji dibaga k'u ka foli biyan 1 FM to minya mara la Sirima Kulubali an b'a fo ka waliɲuman dɔn ale ye directeur ka taa se min ye awai ka dɔn Christine Mungoro an ka foli ba ye madame Mungoro Jean d'Arc Kamate ka taa se Samba Jarama n'u k'a ma ko Tambour Joseph Tienu professeur an b'a fana fo ka waliɲuman dɔn Poto FM a bɛ Sikaso ko fɔ Mamadou Siribe n'an k'a ma ko Bajo ani Sori an ka foli baw ye arajo Baje FM a bɛ awai ka dɔn Tukuto an ka foli ba baarakɛlaw ye Badenya o bɛ awai ka dɔn Manakɔrɔ ka arajo Benkola mɔgɔw fo Senu ani ka dɔn arajo Sigija o bɛ awai ka dɔn Kalana an b'o mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ waliɲuman dɔn awai ka dɔn Nura FM awai ka dɔn o sanfɛ donc siratigɛ la sa min ye awai ka dɔn Aminata Kanza ye signalement di an bɛ foli lase ma an b'an to la ka foli lase awai ka dɔn Irtel a ɲɛma n'o bɛ awai ka dɔn Bajugu Dante n'a b'a ko fɔ an b'a fo ka waliɲuman dɔn ani maison de la presse ɲɛma an ka foli ba ye parce que an b'a jira la a ye communiqué kɔni bɔ k'a bin Irtel tɔgɔra a diyara n ye nka hali bi an b'a fɔ a k'a assumer a k'a jɔ a jɔyɔrɔ awɔ a k'a jɔ a jɔyɔrɔ jitoya in ça ne marche pas awɔ an fana b'o fɔ an kɔrɔ don an baarakɛɲɔgɔn don ele ni arajo de b'a bolo ani fɛn wɛrɛw b'a bolo min y'a to a kɛra maison de la presse ɲɛma ye maa min don a basigilen donc a k'i jɔ a jɔyɔrɔ a banna parce que sans complaisance an ɲɛ bɛ fɛn min na si on ne fait pas attention dans les jours à venir là a kuma bi caya dɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ni sababa bɛɛ ala k'a ni sababa bɛɛ nɔgɔ kuma na sa ka foli lase Baba Adama Touré ma k'a ni cɛsiri ka foli lase maliyɛn den fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn ni ala sɔnna a ma min ye awai ka dɔn don n'a nataw la dɔgɔkun in kɔnɔ a ka ca ala fɛ yan ni juma yɛrɛ cɛ fɔbugukaw ka awai ka dɔn Madu Jara an n'a bɛna kuma sunkalo ma jɔ a fana b'a ɲɛɲiniw kɔnɔna na ɲɛɲiniw fɔbugukaw ka Madu tun danbɛ taamana a tun bɛ dugudugu wo dɔw kɔnɔ nka nin waati laban ninnu kɔnɔna na belebele awai ka dɔn sunkalo in na a ko a bɛna donbolo kɛ min bɛna bila yan awɔ k'a d'an ma yɛrɛ koyi an fana k'a di mɔɔw ma sɛndo in da caman kɔni nari duuru a kɔ muso gana laban o dɛsɛra yɛrɛ sunkalo ɲɛkɔrɔla in na ko a bɛ k'a dɔ labɛn ni ala sɔnna a fɛn in yɛrɛ nafa ye min a n'a bɛ kɛ cogo min a bɛna ɲɛfɔ n'an y'a sɔrɔ an tɛgɛ la an n'a bɛna baabu a bɛna ka na ɲɛfɔ an ye o tuma an bɛ foli